Mamakona lamini na bulumada dugu chen muso demsen mabakoroba minu beka radio Joliba lami amba ubele jile foka wali nyumando au minu simbeka kuna fundi sebe ulakali wati kono bien deneye mimi talke marsi kalo aleye tle mwa anifla ayo sorokaba samba fla ani mwa anikele limana anlamene do sebuka ufana fe keme ani murumuru kele ambi sebuka ubele jile foku ben sogoma miye kuna fundi sebe ulada la kodo amfe yano dingo do nege kanye kontoma na sanga bisa basoro fuka se akanye tauma abalmake Amadou Diallo kuma sokonna la miye Bouakar Traoré Grambe ale bolo de be nege krafela lameba cheni muso awni sogoma au bismillah kuna funu keneka Joliba FM bi kuna foli gafew limana ni anduna kuna funu konna la kuna fundi sebe mimbe nambe ota folo oye nouvelle horizon ye ale ka bi kuma la limana kuma flaba konna la amina ndado munu na folo oye ko ni jatemneke anga finitigi ma bi saba ani saba minu ni ulu tora tesit limana faso jolila ani faso lakanila limana ma minu be ni utege koledo jolila sanga ani wati bela jele oye bamanchi wale tigilama oye kerenkereniala eta islamique minun keme ka islamia birifini taka biri uyereka kulu be islamia la fasa limana ka soro ube ukeme ka uman finyogon olu bone unina koke uka bara yere jena tigela olasa limana nouvelle horizon ka kumala ako ninta chien folo ninta chien laban minye eta islamique niye jekulubaye minun bebi limana ni oludo ko kube tamani al-islamaya togo tien fambele jele fe ko ke wole jugu ye ka nyeshi finitigu ma kerengereniala mali finitigu forces armées maliennes fama limana wati mina u tato tesit yero ubina jami konala ni jatemneke mali deumbe tlesaba tashibla la ka nyeshi ni sorasi bisaba ani sabaima mi yamariara jamana kuntigi fe bandau limana ambe amatla o dusukashila ita islamiki mawule flene ka foko aya ko min kele flene wale jugu min kele flene ko lubu dishi goshi na wa olude noado wale jugu mi ni na kera kanyeshi forces armées maliennes ma limana tesita gaw marala limana akanga mabla ka ire miri ka jira ka fo mi wa miri mindo limana amanga da sudala de kanga ka miri ye mini jamana kuntigi bandau ale kanga imiri akola vice president no ye chamanja fanga nyama dangaye ale fana kangi sika iyere nyininga miye ministre mimbe defense kuna colonel mimbe talike nyama danga colonel Asimi Goita ale ministre mimbe ancien commandant kuna colonel Sadio Kamara aya ministre mimbe anga jamana lakanani ko ni jamana donu bolofen colonel Modibo Kone limana akanga nu minumbe ni soras la kawdu ni jamana marabe ulu bolobi ko sigi wa kamiri kosebe limana kata samba fla ani tanifla fo anfle domina ikobi gela minumbe na oye wale jugu nuye bamanchima ka wale jugu kanyeshi anwa surasuma limana abina ban dojmende ferejmende mina tige halisa ka seka ni wale nu ka dangarike ala andunga surasu limana ubeka sa chogo ya mina ma kelente ma flate fo ma chama ube sa nyogon fe sangani wati bele jile ba ma chima ka ubika jo sababula kele dun limana u kele nyogon na a serima akaka ikanga fere utige wala sa ebisika kishi ale toro ma chogo mina odela ningali minum bolo dale do nouvelle horizon konala akoni ni wale jugo nu senfe ka nyeshi anga finitiguma limana yelma ko an yereka maminu nambe demela anga jamana kono ya no ye barkan ni minusma wiye ulu ka jore munye ninkola ulu yere ka fere wiye munye wala sa numbise ka kele chodi ako kalo woro limana minye chamanje fanga sigile chamanje fanga mi yere ni ma chamango bela jele finitigi wiye limana yoro ulu kunganga ke malla somnu ye ka fo wale jugu minun kera kabis hamba flanta ani fla fuka sami domna ikobi ukunganga fere chama de nyini ni bamancha wale nuna minun kemeka mali ben ana lakana ka asegiko ako bela jele koni tigembo ka be dambola ka fo limana an jigi dambe
bengo kuma min k'a fɔ jamana bɛ se ka basigi limana ana cɛ ka jan dɛ fasiri ka kuma don a ko ni min bɛ sen na ni walejugu minnu bɛ sen na nin n'a bɛ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen bila misigi kɔnɔna la ni ye jateminɛ kɛ bandaw ale ye tile 3 tasi bila min kɛ ka ɲɛsin ninnu ma limana ko ka jamanaden bɛɛ ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin ma min kɛra tesit a jirala k'a fɔ limana an na to nin na wa kuma bɛɛ sɔrɔdasiw na fa limana a tasi bila a tɛna dabila wa fali yɛrɛ tɛna dabila o la sa limana mun kan ka kɛ fasiri ka kuma la a ko ni jateminɛ kɛ minnu bɛ bi ni bɛɛ lajɛlen kun sigan bɛ k'a fɔ olu de nɔ ye walejugu ye n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans G6 maaw n'o ye Yad Agali ka jɛkuluba ye nka limana a nana ye k'a fɔ olu tɛ maa minnu bɛ yen n'olu y'u kanbɔ k'a fɔ olu y'u disi gosi ni waleya in ye o ye groupe état islamique o fana ye jɛkulu belebeleba ye diɲɛ kɔnɔna la minnu fana b'u disi gosi ni silamɛya ye n'u dɔw yɛrɛ b'u wele ko Daesh limana olu ye terroriste belebeleba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna la ni hakilila foyi t'u la jadisiya baaraw k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye limana u yɛrɛ ka fɔ la kabi san 2014 juin kalo tile 29 na u yɛrɛ ka fɔ la k'u y'u ka lasigidenw n'o ka kalifaw ye o sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ communiqué min ni u y'o kɛ hakilila jigin na mars kalo tile 18 a bɛnna alamisa ma san 2021 limana ni a communiqué in kɔnɔ u ko maliden jamanaden minnu ni olu tora kɛlɛdaga la tesetkaw fɛ yen limana minnu fara u ko olu de nɔ don n'o ye groupe n'a fɔ état islamique maaw ye état islamique maaw minnu bɛ yen bi limana n'u u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka u tɛgɛ ko joli la n'o ye an ka jamana kuma bɛɛ ka filiyatɔw ni walejuguw caya bolofɛnw tiɲɛni caya an ka jamana kɔnɔna la yan limana a dun mana kɛ cogo o cogo yan'an ka jamana faama minnu bɛ camancɛ fanga kunna bi yɔrɔ kɔsa in na a fɔra ko yɛrɛlakanakulu n'o ye milice d'autodéfense ninnu ye ko k'olu ci ko yan'an ka yani faamaw ka ɲɛsin olu ma limana u k'u ɲɛsin fɔlɔ ni jɛkuluba minnu bɛ yen ni u tɛ hinɛ u tɛ makari groupe de soutien à l'islam et aux musulmans G6 état islamique minnu bɛ yen bi limana ni olu de bɛ ka anw ka sigi gɛlɛya ka finitigiw bali u ka baara la wa u tɛ da u ma u b'u bɔnɛ u ni na limana jamanaden maliden kɔntina yafa ni walejugu kɛbaa ninnu ma fo ka taa min kɛ kunnafoni ye nin ye nouvelle horizon de y'a fɔ ale nouvelle horizon kelen in na limanaw ko woso kalaman bɛ camancɛ fanga mɔgɔw tɛgɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ mun ye a jirala k'a fɔ sini tarata yɛrɛ ni ye jateminɛ kɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ syndicat belebeleba minnu bɛ yen ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la syndicat 5 don transporteurs et conducteurs routiers du Mali, collectif national des acteurs des marchés du Mali, association nationale des transporteurs de bétail viande n'o ye sogo feerelaw ni baganjagolaw ye ani association libre des consommateurs alcom ninnu bɛ ka bagabali ta ka ɲɛsin gouvernement ma k'a fɔ ko sini bɛɛ o bɛna tile 3 baarabila daminɛ limanaw a tile 3 baarabila in a bɛ n'a fɔ ni nin kɛra a bɛ sɔn ka jamana bila gɛlɛyaba de kɔnɔna la limanaw a waati ma se an ka camancɛ fanga bɛ baara min na kalo 18 hali n'a sɔrɔla maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yalima camancɛ fanga in u ka baara kabi a daminɛna mun bɛ se ka fɔ a la nka limanaw hali n'a sɔrɔla baara in ma ban fɔlɔ nka jateminɛnikɛla caman y'a jira k'a fɔ nin baarabila minnu tugutugutɔ filɛ nin ɲɔgɔn nɔfɛ limanaw k'a bɛ n'a fɔ ko foyi de ma bɔ a nɔ na fɔlɔ sabu hali min ye san 2022 natɔ in na kalata minnu bolo dalen don limanaw olu labɛnw a jirala k'a fɔ politikimaw ni camancɛ fanga ɲɛmaw ɲɛ tɛ a ko la sabu caman ka kuma la politikimaw fɛ u bɛ fɛ ka kalata in kɔni kɛ tɔgɔ ye ka fanga k'a di finitigiw ma limanaw o ye politikimaw ta fanfɛla ye min ye jamanadenw yɛrɛ i n'a fɔ jagokɛlaw ni mobili bolilaw n'a ɲɔgɔnna caman sɔrɔ bosobaw an ka jamana kɔnɔna la olu y'a jira k'a fɔ olu ni camancɛ fangaw ta kɔni kɛnbɛ u ye u ka laɲini fɔ u ye nka hali sisan limanaw ta ma bɔ sisima mɛnɛ o de la u ko sini tarata sinikɛnɛ araba ni alamisa tile 3 limanaw k'u b'o kɛ
maa si tɛ baara kɛ butigi tɛ dayɛlɛ mobili tɛ boli wa foyi tɛ kɛ ka sababu kɛ u ye laɲini minnu kɛ gouvernement fɛ limanaw ko laɲini ninnu ma sabati a laɲini ninnu dɔ caman bi boli min ni min kan o ye ko ni ye jateminɛ kɛ péage saraliko kura min daminɛnen ye limanaw ko ka o bɔ a ma ani fana u ka sugu belebeleba minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan limanaw sugu ninnu dugukolo k'a bɛɛ kɛ titre foncier ye fo ka taa se abattoir minnu bɛ yan n'o ye sogofaga yɔrɔw ye olu ka jɛya a ka bila hukumu kɔnɔna la baara bɛ se ka kɛ lafiya yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na limanaw ani koma taxi baarakɛlaw olu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la bi olu ka hakɛw ka segin u ma nin y'a laɲini damadɔw ye min ye syndicat 5 ye o ko ni ninnu ma sabati limanaw sini baarabila in ko a tɛna bɔ a ma dɛ Nouvelle Horizon yɛrɛ ko ale ye syndicat in maaw dɔw sɔrɔ kunungo n k'a fɔ kunungo kari k'u ɲininka n'a sɔrɔla baarabila in a bɛ bɔ walima a tɛ bɔ u kɔni y'a sɛmɛntiya limanaw ko baarabila in ni bɛn ma kɛ a ko la a sera sa faamaw ka ninnu kɔni wele ka sigi ka kumaw fɛ yani nin baarabila in a ka kɛ n'a dun kɛra limanaw a kɔlɔlɔ de ka ca Togona a Traoré ale ka fasiri dɔ an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew Tridi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le soir de Bamako ye ale kumana limanaw ko min bɛ tali kɛ ministre min bɛ an ka sirabakow ni min bɛ tali kɛ ani taamako kunna n'o ye Makanfili Dabo ye limanaw ko filɛ nin ka ko maa dɔw sugandi k'olu bila cakɛdaw la n'o ye entrepôt ye Mali ka min bɛ tali kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ kɔgɔjida minnu bɛ yen ani Mali ka minɛn caman bɛ mara a yɔrɔ kofɔlen ninnu na a jirala k'a fɔ o entrepôt ninnu ɲɛma caman bɛ yen ko aya ministre filɛ nin ka maa caman sugandi ka bila u ɲɛmaya la wa a bɛɛ lajɛlen limanaw k'a bɛɛ ye finitigiw ye ko ministre filɛ nin ka nin waleya min ta limanaw maa caman bɛ olu fɛlɛ tɛ a ko ye dɛ soir de Bamako ka kuma don ko balana ko don ko nka limanaw tiɲɛ don dɛ ma nin ye ma nin mɛn si de ma labɔli kɛ ministre min ye nin ye ne ale de bɛ gouvernement kɔnɔna la bi limanaw ni a ka baara fasiri ka kuma don dɛ k'a bɛna fɔ ko aya min ye finitigi minnu bɛ yen ni fanga b'u bolo bi olu ɲɛkɔrɔ ko walasa a bɛ se ka kuja u ye cogo min na limanaw ko nin baara in a bɛna fɔ a kɛkun de ye o ye walima baara in kɛkun ye ale ye ministre min ye nin n'a taara ka kɛ ministre ye Makanfili Dabo k'a bila infrastructure kunna ani transport limanaw k'a bɛna fɔ a ka nin hakilila in ka finitigi dama ta minnu bɛ yen ni olu kan ka ye kɛlɛdaw la minnu bɛ yen ni olu waati min na jamana bɛ misigi kɔnɔna la limanaw waati min na ni a jarala k'a fɔ bi min ye jamanaden ye taafan yen tɛ nafa yen tɛ limanaw terrorisiw n'o ye bamaci wale tigilamaw ye olu kɛlen don ka jamana camancɛ guwan an bolo a waati min ye an ka jalatigibaw ye minnu bɛ camancɛ n k'a fɔ minnu bɛ sɔrɔsiya la bi olu de kan ka ye o kɛlɛdagaw la limanaw ko waati kelen n'a fɔra o finitigiw bɛ ta ka t'u bila yɔrɔ la u yɛrɛ ni u ka baara ni min yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire faaba Abidjan Mali ka entrepôt min bɛ yen Dakar Sénégal entrepôt min bɛ yen ka taa se Ghana Accra Nouakchott Mauritanie Conakry Guinékaw fɛ yen limanaw a jala k'a fɔ nin yɔrɔ minnu bɛ yen Mali ka cakɛdaba minnu n'o ye entrepôt ninnu ye minnu bɛ yen ni an ka minɛn minnu bɛ yen ni u bɛ bɔ nazara jamanaw kan a bɛ bila yen fɔlɔ yanni a kana Mali kɔnɔna la yan o ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ni waati laban in na ko ɲɛma kura minnu sugandira ka kɛ u ye a bɛɛ lajɛlen finitigiw ye fasiri ka kuma la limanaw ko nin bɛna fɔ waleya ko ka camancɛ fanga mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko walima i bɛ se ka koja u ye cogo min na a fasiri ka kuma la ko a jarala k'a fɔ Makanfili Dabo a filɛ nin ka o baara de kɛ wa baara min dun n'a kɛra limanaw a bɛna fɔ a baara don min ni maa caman kɔni fɛla tɛ a ko ye sabu n'i bɛ maa bila nin cakɛda in ɲɛmaya ninnu na limanaw ko ina ministiriso min bɛ yen n'o bɛ an ka sɔrɔ ni sɔrɔ bosonbaw kunna ina maa ta ka bɔ yen k'o bila nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na walima maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ olu de bɛ se ka taga bila yɔrɔ kofɔlen ninnu na finitigi bɛ taa mun kɛ o yɔrɔ in na k'a sɔrɔ don ale ka baara ye jamana lakanani
ne ka kuma tɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni di sɛbɛn min bɛ ni o ye l'indépendant ye ale kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ nin waati in na ni ye jateminɛ kɛ ko Amadu Aya Sanogo yɔrɔ ale kɔni ale ka kiri ko yafa kɛra ale ma pewu jalaki min talen do ka ɲɛsin a ma a Mali kiri tigilamaw ko Amadu Aya Sanogo a ko yafa kɛra a ma a n'a nɔfɛ jama tɔ minnu bɛ yen nka limanaw ka sababu kɛ ko min ye loi d'entente nationale ye sariya kisɛ min bɛ yen n'o o tara Mali jamana kɔnɔ ko bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ko nka limanaw tamasiyɛn ɲuman tɛ Amadu Aya Sanogo ma dɛ ko sariya bɛ se ka wuli kokura ka Amadu Aya Sanogo a nɔ minɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ kiri min tigɛlen nin ye kiri yɛrɛ ma tigɛ sabu a na kɛ Amadu Aya Sanogo yafa de kɛra a ma sariya dɔ o ka sariya dɔ ka sinzili kan k'i sinsin sariya dɔ kan ka sɔrɔ ka yafa maa min ye walejugu kɛ o la sa indépendant ka fɔ la tile 10 ɲɔgɔnna kɔfɛ cour d'appel yɔrɔ Amadu Aya Sanogo ka kiri a n'a nɔfɛ jama minnu bɛ yen ni jalaki taara ka ɲɛsin u ma k'a fɔ bereburuji maa 21 ko olu fali la Amadu Aya Sanogo ni a nɔfɛ jama caman min ye commission d'enquête jɛkulu min bɛ yen n'ale sigilen don sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma diɲɛ kɛlɛ tɔnba ale ka cakɛda don limanaw a bilala sen kan kabi san 2018 waati secrétaire général min bɛ Nations Unies kunna Antonio Guterres ale segira ka na k'i fɛla fɔ a ko la a ko loi d'entente nationale min tara ko ka yafa kɛ Amadu Aya Sanogo a n'a nɔfɛ jamaw ma indépendant ka fɔ la ko limanaw ko tamasiyɛn ɲuman tɛ ka ɲɛsin hali maa minnu bɛ yen ni u somɔgɔw fara tamasiyɛn ɲuman tɛ ka ɲɛsin u si ma ni dun ye jateminɛ kɛ limanaw ko a bɛna fɔ nin ye ka wale kɛ foyi tɛ bɔ a ko la n ye wale jugu kɛ n bɛ se ka n sigi ka hakilila tigɛ n'o ye impunité ye limanaw k'o de yagubayatɔ filɛ an ka jamana kɔnɔna la o la jɛkulu caman bɛ yen minnu bɛ bunadamadenya hakɛ lafasa Mali kɔnɔ ani yɔrɔ caman na olu y'a jira k'a fɔ ko aya maa minnu bɛ yen ni u tɛgɛ bɛ ko joli la walima ka u ye walejugu kɛ san 2012 waatiw la limanaw o gɛlɛya minnu ye Mali sɔrɔ o caman bɛ yen ko nin ye yafa kɛtɔ de olu ma ten k'a sɔrɔ dun u ye min kɛ limanaw o ye fɔ bɔ o la commission d'enquête internationale ale min bɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka yamaruya kɔnɔna la a ye a jira k'a fɔ Amadu Aya Sanogo a n'a nɔfɛ jamaw minnu ni olu sen yera limanaw ni jalaki binnen do u kan ni loi d'entente nationale nana ko ka yafa k'u ma hali n'a sɔrɔla limanaw jalaki binna u kan hakilila jiginna o ni secrétaire général Antonio Guterres ale min kun y'a jira k'a fɔ ko aya limanaw ko yafa bi kɛ o ye tiɲɛ ye nka limanaw yafa tɛ se ka bila sariya nɔ na sariya mana min fɔ baara kan ka kɛ n'o ye wa jamana kan ka jɔ ni o de ye sabu jamanaden bɛɛ ni a ka hakɛ fana don min ye walejugu kɛ o a kɛra min na o a bɛɛ n'a ka hakɛ don a ka kan sariya kan ka tiɲɛ fɔ ni sariya bɛ tiɲɛ fɔ limanaw a jala k'a fɔ ka kɔn biɲɛ hali adamadenya lafasali tɔn minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni o ye AMDH ni FDH ni ASFC Amnesty International n'a ɲɔgɔnna caman olu kun ye hakililajigi kɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ nin ko in na limanaw ko sariya ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na limanaw an b'o de lahala la nka an nana bɔ mun kalama ko loi d'entente nationale min tara an ka jamana kɔnɔ limanaw ko Amadu Aya Sanogo n'a nɔfɛ jamaw ko yafa kɛ u ma wa u ka bila ka taa foyi t'u kɔ bilen ko nka limanaw yafa kɛra dɛ nka don dɔ bɛ se don min tɛ bi ye limanaw ko min ye Amadu Aya Sanogo n'a nɔfɛ jamaw ye ko nin kiri min n'a tigira nin cogoya la limanaw ko tamasiyɛn ɲuman tɛ ka ɲɛsin u ma hakilila jiginna limanaw n'i y'a ye nin ko in bɛɛ sera nin yɔrɔ la bereburuji maa 21 minnu bɛ yen ni olu fara u somɔw ko aya a na kɛ fɛn kɔni dira u ma min kɛra nafolo ye min kɛra so ye min kɛra hali baara yɛrɛ ye limanaw ka ta miliyɔn 15 miliyɔn 20 miliyɔn 30 fo ka taa se miliyɔn 40 na a wari bi caya walima a bi dɔgɔya k'a sɔrɔ i yɛrɛ ni jɔyɔrɔ don limanaw nin de ye ko yɛrɛ taabolo ye
indépendant ka kuma do de ale indépendant kelen na ko Gawo a jirala k'a fɔ caporal dɔ bɛ n'u k'a ma ko Asafi Ag Albaka ale fara min ye marifatigiw fɛ minnu ma sidɔn ni wale jugu min ye nin ye limana a jirala k'a fɔ Gawo mara la ka taa baga maa ma k'a bɔnɛ a nin na limana a ko cayara kosɛbɛ Gawo mara kɔnɔna la a jirala k'a fɔ wale min ye nin ye n'a kɛra marsikalo tile 20 tɛmɛnen in na caporal Asafi Ag Albaka a taara fa fo a yɛrɛ ka so da de la château n'o ye sigida dɔ ye a filɛ Gawo kɔnɔna la limana wale jugu tigilama ninnu kelen k'u ka baara kɛ u kɔni tunna hali sini maa tɛ u ta yɔrɔ dɔn o la caporal Albaka ale min filɛ nin ni a donna armée yɛrɛ la san 2010 armée de terre a ye kɛlɛ caman kɛ i n'a fɔ Kidal Tambakor Tinfa Dinamata a y'o kɛlɛw kɛ limana fali min tale filɛ nin ka ɲɛsin a ma limana ko nin bɛna fɔ ko wale jugu minnu bɛ yen ni olu bɛ to ka tugu ɲɔgɔn na Gawo mara la ni san caman limana maaw bɔra a kalama marsikalo tile 11 tɛmɛnen in na a jirala k'a fɔ hali min ye a bɛ maa sigiyɔrɔma 10 caman bɔ minnu ye wale jugu tigilamaw ye armée ye olu tɛgɛ ta minnu ni olu minɛn bɛ i n'a fɔ Gawo ni Ansongo cɛ siratigɛlaw de don minnu bɛ siratigɛ maaw ɲɛ limanaw ka wale jugu saranda u sen fɛ ka taa n'u sen fila ye a jirala k'a fɔ wale min kɔni kelen ye nin ye limanaw halisa Gawo mara la ka maa ye ka taa bɔnɛ a nin na foyi tɛ bɔ a la nin bɛ o de misali ko fɔ kuma ye nin ye a ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana limana indicateur kumana a jirala k'a fɔ MINUSMA ka ɲɛmaa min bɛ yen an bɛ se k'a fɔ ɲɛmaa kɔrɔ don n'o ye Mohamed Saleh Anadif ale kɔni nɔna bilala ka ban nka limana a ka nɔna bila la a taatɔ a ye kuma damadɔ fɔ bɛnkan sɛbɛn ko la n'o ye accord pour la paix limana a jirala k'a fɔ ko accord limana ko bana belebeleba fila de b'a la bana minnu ni olu kan ka furakɛ bana min yɛrɛ ni jamana ɲɛmaw kun kan ka a waleya ta kabi bɛnkan sɛbɛn a bolonɔ bila daminɛ waati fo ka se bi ma yɔrɔ Mohamed Saleh Anadif limana a nɔna bilaba n'o ye Mauritanie ka de ye Algazim Wan ale kan ka na MINUSMA ɲɛmaya minɛ nka min ye Mohamed Saleh Anadif yan'a ka taa a ye laseli laban minnu kɛ ka ɲɛsin bɛnkan sɛbɛn ko la Mohamed Saleh Anadif indicateur kelen do k'i da don a la a ko bɛnkan sɛbɛn min n'a bolonɔ bilala an ka jamana kɔnɔ limana a ko bana fila b'a la bana fila in dɔwɛrɛ tɛ o min ye bɛnkan sɛbɛn ye a kun kan ka kɛ fɛn de ye fɛn min limanaw ni kuma kan ka k'a kan kosɛbɛ kunnafoni di siraw kan k'a kuma fɔ fo k'a bɔgɔrɔ dɔn jamanaden k'a dɔn mun de bɛ senna mun de bɛ nin gafe in kɔnɔna la a bɛ taa sira jumɛn fɛ laɲini jumɛn ni jumɛn b'a kɔnɔ nka limanaw ko nka o ma se ka kɛ bɛnkan sɛbɛn in fana a kun kan ka taa n'a ye assemblée ɲɛma limanaw député minnu bɛ jamana kɔnɔ hali n'a bɛ lase arajosow ni télévision kan bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn mun bɛ senna ka se k'a ɲɛfɔ maaw ye a ko ale bɔra jamana min kɔnɔ n'o ye Tchad ale tun bɛ ministériya la n'o ye affaires étrangères ye ale ye bɛnkan sɛbɛn caman ale ye o bolonɔ bila wa o bolonɔ bila sɛbɛnw kun kan ka faamu cogo min na a y'a ɲɛfɔ cogo min na ale tun b'a kɛ ten de a tun bɛ fɔ kunnafoni siraw kan walima u bɛ taa n'a ye u ka assemblée la k'a ɲɛfɔ walasa maaw bɛ se k'a faamu cogo min na a ko nka Mali ta ma k'o ye bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bila n'o ye accord pour la paix n'i y'a ye jamanaden caman wuli b'a a kama bi ko fɛn don min na a bɛ ka jamana dɔw ko a bɛ jamana tila ko fɔ dɔw ko a man ɲi jamana ma n'i y'a ye a dabɔra min kama n'o ye bolodi ɲɔgɔnma ani yafa ɲɔgɔnma ye a ma se ka o nafa lase jamana ma halisa limana ko a ɲɛ de ma fɔ a kɔnɔ kuma de ma fɔ maaw ye fɛn min taara ko ka bɛn kɛ fɛn min taara ko ka basigi kɛ fɛn min taara ko ka jamanadenw bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔ kuma maaw t'o dɔn limana maaw bɛ se ka don o da fɛ cogo di Mohamed Saleh Anadif ko nin ye bɛnkan sɛbɛn nin y'a bana belebelebaw ye a ka kan minɛn dɔ kɔni jɛngɛnna a ma bɔ halisa min ye bɛnkan sɛbɛn in ye a ka ɲɛfɔ kunnafoni di sɛbɛnw fɛ a ka lajɛ k'a bila députéw ɲɛma a ka ɲɛfɔ limanaw jamanadenw bɛ se ka caman faamuya a ko la cogo min na
kuma ini indicateur y'a fɔ yana nga kunafoni kuncɛ min ye les échos wele an bi kunafoni kuncɛ ni ale ye lemanaw nin tɛ duman ye sabu an kunnafonidilaw an bɛ misigimisi kɔnɔ an bɛ dusukasi kɔnɔna la bi ka sababu kɛ an balimakɛ ani an fa n'o ye Adam Cham ye lemanaw ale ala ka wele sera ale ma Adam Cham min ni kunnafonidila jolen yɛrɛ do Mali kɔnɔna la yan nɔ ala ya ka wele sera ma min bɛ tali kɛ marsikalo tile 18 ka dugu jɛ tile 19 na hôpital Ponge la Bamako yan kunnafonidila min ye nin ye limanaw fasiri ka kuma la ko bana min bɛ an kunna bi n'o ye covid-19 ye k'o de kɛra a sababu ye ka si to san 67 la a kɔni taara da a dayɔrɔ laban na kunungo kari yɛrɛ marsikalo tile 21 an dala ye ale kaburu don na limanaw Adam Cham limanaw maa minnu tun bɛ a ka sudon kɛnɛ kan olu caman ye seereyaw di k'a jira k'a fɔ Adam Cham maa min kun don kunnafonidila jolen sabu Ibrahim Bokar Keita ka waati o y'i bolo bɔ a nɔfɛ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaayaso kunnafonidi ko bɛɛ lajɛlen tun b'ale de bolo cɛmancɛ fanga nane o fana ye danaya d'a kan kokura ala ka wele sira ma k'a to o baara in de la min bɛ tali kɛ dɔw k'a ma ko professeur min ye Jɔnkuda Tarawele ninnu u bɛɛ lajɛlen tun b'a ka jɛnajɛw kɛnɛ kan fo ka taa se professeur Kalilu Dunbiya ninnu secrétaire général à la présidence Cɛbilen Daramɛ olu bɛɛ lajɛlen y'a taamaɲɔgɔnw ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye seereyaw di k'a fɔ Adam Cham kunnafonidila don min ni Mali tɛna a ɲɔgɔnna sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ lemanaw Adam Cham ani fure fɛn fɛn bɛ yen bi ni ala ka wele siraw ma ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya kunnafoni bɛ bila nin kan yan Amadu Jalo ye ni kunnafoni lase aw ma min ye Boubacar Tarawele ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe wɛrɛ olu lakanili kɛnɛ kan yanni o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati